Mali kunnafoni jamana labagaw amunu ma fila dongo do Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔma ka taa sigiyɔrɔ la an kanuba bɛ diɲɛ dugu o dugu la an b'aw bɛɛ lajɛlen fɔ ka taa sigiyɔrɔ la an bɛ libikaw fo an ye libikaw ka commentaire k'an b'a ɲina libikaw kɔ an ka foli b'aw ye k'an bɛ duwawu k'u ye ko gɛlɛya jugu minnu bɛɛ bɛ libi k'Ala k'u kisi k'u tanga a tɔɔrɔ ma aw tunkaran kɔ aw fɛn fɛn taara min ɲini na k'Ala k'a nɔgɔya aw bɛɛ lajɛlen an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen de k'aw bɛɛ lajɛlen to aw sigiyɔrɔ la bi ye tarata ye février kalo tile 9 san 2022 flash min bɛ sigi ko makɔnɔ bamanankan na dongo don ni wagati sela an b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen k'aw bisimila fana damna la samba damna ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ n'u y'o kɛ bi ka kɛɲɛ ni gɛlɛya ko minnu bɛ b'an ka jamana ni CEDEAO ani UEMOA ni ɲɔgɔn cɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni y'a latigɛ ka bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ n'u bɛ ka kuma fɛn kan fɛn min de ye ni CEDEAO mɔgɔw y'o ɲini an fɛ n'o de ye sɛbɛn min ni an ka kalatan fɔndu jɛlenw b'an kɔnɔ o hukumu nin kɔnɔna na sa an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔni y'a ye bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ n'a yira k'a fɔ sa ko gɛlɛya ko minnu bɛɛ bɛ ale ka jamana kɔnɔ don kan k'ale kɔni bɛna baara kɛ n'o gɛlɛya ko ye ko ani fɛn min b'a to bɛn o bɛ don ani kɔfɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ togoya min na ko olu ka sɛbɛn in bɛna kɛ o hukumu kɔnɔna na walasa togoya min na jamana kɔnɔ denw ka gɛlɛya o de bɛ taa fɔlɔ ani bɛnɲɔgɔnya bɛ se ka kɛ anw ni kɔfɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ togoya min na ko ni sɛbɛn kɔnɔ kuma baara bɛna kɛ n'o ye o hukumu kɔnɔna na sa u y'a yira k'a fɔ sa ko o baara kɔni bɛna kɛ ni jɛkuluba fila ye jɛkulu fɔlɔ sa a yirala k'a fɔ sa k'olu kɔni ka baara bɛ kɛ jamanaw minisiriso la u ka baara de kɔni ka kumaɲɔgɔnya nɔgɔya an ka jamana ani jamanaw tɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko kan ko minnu yɛrɛ ma faamu o jamanaw la sa a yirala k'a fɔ sa ko Gana b'o la kɛrɛnkɛrɛnyala olu ka lasigiden Nana Akufo n'o o de kɔni ye CEDEAO ɲɛmaa ye a yirala k'a fɔ sa ko Moritani jamana b'o la Niger jamana ko n'an sera Senegalikaw fɛ sa ko kumaɲɔgɔnya bɛna kɛ ni mɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya n'olu ka jamana ɲɛmaa ye n'o yɛrɛ de ye Macky Sall ye n'ale ye UEMOA ɲɛmaa ye a yirala k'a fɔ sa ko kumaɲɔgɔnya bɛ kɛ ni Sierra Leonekaw ka jamana ye Togokaw ka jamana CEDEAO ɲɛmaaw Union africaine ani Nations Unies ko kumaɲɔgɔnya bɛna ta kɛ ni ninnu bɛɛ lajɛlen walasa faamuyali bɛ se ka kɛ togoya min na ko o ko bɛɛ o baara bɛɛ kɔni bɛna to an ka minisiri bolo minisiri min sigilen don an ka kɔfɛ ko ɲɛnabɔli ma n'ale tɔgɔ ko Abdoulaye Diop jɛkulu filanan sa a yirala k'a fɔ k'olu de kɔni ka baara walankatalen don kosɛbɛ ko bawo k'olu kɔni ka baara ye ka jaabi jɔnjɔn di jaabi jɔnjɔn min yɛrɛ ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛna bolonɔbila sɛbɛn kɛ ka taa di CEDEAO mɔgɔw ma o hukumu kɔnɔna na sa a yirala k'a fɔ sa k'olu kɔnɔna na sa ko an ka jamana ɲɛmɔgɔw b'o la jɛkulu min sigilen don camancɛ fanga la kɔlɔsili ma ko olu b'o la ko CEDEAO mɔgɔw b'o la ko Union africaine mɔgɔw b'o la ko Nations Unies b'o la ko Ganakaw ka jamana ko fo ka se Nigerikaw ka jamana ma ko u ka nin baara in bɛɛ kɔni bɛna kɛ mɔgɔ fɛ sa mɔgɔ minnu bɛ ko in ɲɛdɔn kosɛbɛ a yirala k'a fɔ sa ko ni jɛkulu filanan in kɔni k'olu ka baara bɛɛ kɔrɔmɔbaga kɔni ye an ka minisiri min yɛrɛ n'o o sigilen don an ka l'administration territoriale ani décentralisation kunna ko ani minisiri min sigilen don an ka refondation de l'État kunna an ka minisiri ɲɛmaa o bɛna mɔgɔ min kɛrɛnkɛrɛn walasa o bɛ se ka u dɛmɛ ni baara in na ko ani an ka minisiri min sigilen don ko réforme politique ani institutionnelle k'olu bɛɛ de bɛna fara ɲɔgɔn kan sa walasa nin baara in bɛ se ka ɲɛ togoya min na k'a kɔrɔ a yirala k'a fɔ sa ko nin baara in kɔni kun daminɛna an ka jamana kɔnɔna na janvier kalo tile 30 san 2022 tɛmɛnen o ko min yɛrɛ bɛɛ kun cɛra bi n'an ka ministre de la décentralisation territoriale ka yamaruya o ko min kɔnɔna na sa an ka jamana ɲɛmɔgɔw y'a yira k'a fɔ sa ko olu ka nin bolonɔbila sɛbɛn kɔni bɛna yira CEDEAO mɔgɔw la k'a fɔ ko olu kɔni labɛnnen don kuma bɛɛ walasa kalataw bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ togoya min na ko fɛn min ye kalataw ka kan ka jamana kɔnɔ k'olu ma bɛn o ma ko mɛ ko kalata bɛ kan ka kɛ sariya minnu kɔnɔ o bolonɔbila sɛbɛnw de bɛna kɛ ka bila ka taa CEDEAO la ni nin baara kofɔlen ninnu bɛɛ bɛna kɛ k'o dafa u y'a yira k'a fɔ sa k'olu labɛnnen don kumaɲɔgɔnya la kuma bɛɛ ani wagati bɛ CEDEAO ani UEMOA mɔgɔw fɛ walasa fura bɛ se ka sɔrɔ an ka gɛlɛya kow la togoya min na sanga fintigilamɔgɔw ka ɲɛma ne ale yɛrɛ kɔni bɛ wele ko chef d'état-major général des armées sur la poursuite de l'offensive de recherche et de description des sanctuaires des touristes kuma surunyala sani walasa bɛɛ lajɛlen k'a faamuya ale kɔni ye ɲɛma min yɛrɛ n'olu kɔni ka baara kɛrɛnkɛrɛnlen don bamaci wale mɔgɔw ɲinini an'u ka daga yɔrɔw tiɲɛni ma olu kɔni bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ n'u kɔni bɛ k'a yira k'a fɔ sa ko ka kɛ ni olu ni farajɛlakaw ka finitigilamɔgɔ n'o bɛ wele ko force takuba k'olu y'u bolo di ɲɔgɔn ma tile 2 in na k'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ko hukumu de kɔnɔna la sa k'u kɔni sera ka nɔba bɔ ko la bawo a kɔni bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ n'a bɛ k'a yira k'a fɔ sa ko u kɛlen ka nin baara in daminɛ ɲɔgɔn fɛ k'u kɔni sera ka bamaci wale maa 20 minɛ ko u ye mɔgɔ 3 don kaso la k'u ye moto 9 tiɲɛ
k'u ye moto 2 minɛ an ka marifa bɛ wele ko pistolet mitrailleuse u y'o o 17 minɛ k'an ka marifa bɛ wele ko akati u y'o o 47 minɛ an ka marifa min n'ale bɛ wele sa ko détournement k'u y'o 7 minɛ ko ani cartouche 832 k'u y'o bɛɛ lajɛlen minɛ u tilala ka yira k'a fɔ sa ka halisa k'u ka baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na k'u kɔni ye bamaci wale mɔgɔw ka mobili kelen minɛ o mobili min yɛrɛ kɔnɔna na sa ni minɛn kun b'a kɔnɔ minɛn min yɛrɛ n'o kun dagalen don bɔmu dilan ma finitigilamɔgɔw ni farajalakaw ka ni tile 2 in na baaraɲɔgɔnya in kɔni kɔnɔna na u sera ka ni bolonɔbila sɛbɛn ni kɛ bolonɔbila sɛbɛn min yɛrɛ n'u kɔni bɛ k'a yira jamana kɔnɔ den bɛɛ la k'a fɔ k'u kɔni bɛ ka se ka nɔbɔ kosɛbɛ lakana kunkanko la an ka jamana kɔnɔ. kunnafoniya wɛrɛ kun ka sa an bɛ taa kiri kunkankun kan n'an sera kiri kunkankun kan sa u ka kɛrɛnkɛrɛnnenya u ka bolofara min sigilen don yuruguyurugu kɛlɛli ma n'ale bɛ wele ko okle a yɛrɛla k'a fɔ sa k'an ka jamana ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'olu kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ olu ka baara in na ko bawo ko depuis n'u sigina yuruguyurugu kɛlɛli la ko nɔ bɛ ka bɔ kow la ka kɛɲɛ n'u ka ɲɛma n'o ye magistrat Mumuni Gindo ye a yɛrɛla k'a fɔ sa ko kalo nataw la ko kɔni bɛna a ka baarakɛ sɛbɛn bɔ baarakɛ sɛbɛn min yɛrɛ n'a y'o kɛ san 2021 kɔnɔna na o sɛbɛn ninnu yɛrɛ kɔnɔna na sa ni kunnafoniya bɛ sɔrɔ a kɔnɔ kunnafoniya minnu ni mɔgɔ de kɔni ye yuruguyurugu kɛ an ka jamana kɔnɔ ni mɔgɔ bolo sera faso nafolo ma ni mɔgɔ ye tiɲɛni kɛ jamana kɔnɔ olu ka kunnafoniya jɛlenw bɛ sɔrɔ ni sɛbɛn ninnu kɔnɔna na yanni o don cɛ sa jamana ɲɛmaaw kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko olu kɔni nisɔndiyalen don kosɛbɛ o tile mɔgɔw ka baara la. ka kɛɲɛ ni an ka jamana ɲɛmaa Colonel Asimi Goita ale kɔni tun ye CNT mɔgɔw bila ɲɔgɔn ye telima min na ɲɔgɔn min yɛrɛ n'a kɔni tun ye sɛbɛn dama dɔ d'u ma ko filɛli ka taa ka sɛbɛn dɔ tun b'o la sa n'o tun bɛ wele ko police territorial sɛbɛn a yɛrɛla k'a fɔ sa ko CNT mɔgɔw kɔni ye o sɛbɛn in bila kɛrɛfɛ fɔlɔ ko boloma don o sɛbɛn in na fɔlɔ ko kunu CNT mɔgɔw bɔra ko o sɛbɛn in loi bila kɛrɛfɛ nka u kɔni ma kunnafoniya jɔnjɔn foyi di k'a fɔ ko n'a sɔrɔ u ye fɛn in rejeter ou bien ko n'a sɔrɔ ko fɛn in bɛna bila baara a yɛrɛla dɔrɔn k'a fɔ ko police territorial sɛbɛn k'a bilala kɛrɛfɛ fɔlɔ ko se tɛna k'ale ma fɔlɔ. kɛɲɛ ni CEDEAO mɔgɔw ye ɲangili min ta an ka jamana sɛgɛrɛ ka kɛɲɛ ni CEDEAO ani UEMOA mɔgɔw kɛlen don ka ɲangili min ta k'an ka jamana sɛgɛrɛ an ka jamana douaniers ani Guinée douaniers olu kɔni kɛlen don ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ bolo di ɲɔgɔn min yɛrɛ n'u kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'olu bɛna baara na sugu bɛɛ kɛ walasa an ka jamana fɛn dontaw olu bɛ se ka tɛmɛ Guinée port fɛ cogoya min na ka kɛɲɛ ni ɲangili yɛrɛ cɛ sa a yɛrɛla k'a fɔ k'an ka jamana kɔni fɛnw kɔni tun bɛ don Sénégal port ani Abidjan port de fɛ kosɛbɛ ɲangili hukumu kɔnɔna na ka na ni frontière datugu ye sa an ka douaniers olu ni Guinée douaniers kɔni kɛlen don ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ bolo di ɲɔgɔn ma min yɛrɛ n'u bɛna baara kɛ baara min yɛrɛ n'u bɛn'o sigi sen kan walasa an ka fɛnw bɛ se ka tɛmɛ Guinée port fɛ cogoya min na lafiya la. an ka minisiri kɔrɔ min bɛ yen n'ale bɛ wele ko Sumilu Bubele Mayiga ale muso kɔni ye kulekan de kɛ kulekan min yɛrɛ n'a bɛ k'o kɛ an ka jamana ɲɛmaaw la a y'a yira k'a fɔ sa ko ale cɛ kɔni man kɛnɛ sa k'a ladalen don an ka hôpital kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ la Bamakɔ dugu kɔnɔna na ko lajɛliw bɛɛ y'a yira k'a fɔ sa ko ale cɛ kɔni tɛ se ka furakɛ an ka faaba kɔnɔ ko fo an ka jamana ɲɛmaaw ka sɛbɛn de kɛ sɛbɛn min yɛrɛ n'u b'a yamaruya ko ka taa a furakɛ kɔ kan k'o don ni bi cɛ sa k'olu kɔni ma jaabi jɔnjɔn sɔrɔ jaabi min yɛrɛ b'a yira k'a fɔ sa k'ale cɛ bɛ se ka bɔ faaba kɔnɔ ka t'i yɛrɛ furakɛ kɔ kan cogoya min na walasa fura bɛ se ka sɔrɔ a ka bana na o hukumu de kɔnɔna na sa muso kɔni bɔra ka kulekan kɛ kulekan min yɛrɛ n'a a y'o kɛ an ka jamana ɲɛmaaw la k'u kɔni k'u kɔfilɛ ale cɛ la u ka sɔn ka sɛbɛn di sɛbɛn min b'a to n'ale cɛ bɛ se ka bɔ jamana kɔ kan ka taa a yɛrɛ furakɛ kɔfɛ. halisa lakana bunkanko kan Faransikaw ka minisiri min sigilen don ka lakana kɔnɔna la sa François Parly ale kɔni bɔra ka laseli kɛ laseli min yɛrɛ n'a y'a yira k'a fɔ sa ko ka kɛɲɛ ni an ka finitigilamɔgɔw ni olu si finitigilamɔgɔ min bɛ wele force takuba olu ka bolo di ɲɔgɔn ma ko olu ka bolo di ɲɔgɔn in kɔnɔna na k'a yɛrɛ la k'a fɔ sa ko kɔni sera ka taa kari bamaci wale mɔgɔ 30 la o hukumu de kɔnɔna na sa François Parly kɔni bɔra k'a fɔ ko olu kɔni ka finitigilamɔgɔw bɛ baara la an ka jamana kɔnɔ hali k'a sɔrɔ ko furukufuruku b'an ka jamana ani Faransi dugu ni ɲɔgɔn cɛ ko halisa k'olu ka finitigilamɔgɔw kɔni bɛ baara la an ka jamana kɔnɔ walasa lakana bɛ se ka sigi cogoya min na. halisa kunnafoniya wɛrɛw kun kan an ka CMDT ɲɛma Nangwan Dambele a yɛrɛla k'a fɔ sa k'ale kɔni bɛ tagama min yɛrɛ n'a bɛ k'u kɛ Sikaso Buguni Fana dugu kɔnɔna na o tagama in yɛrɛ kɔnɔna na sa a kɔni wulila ka se olu ɲɛmaaw ma ɲɛmaa minnu yɛrɛ n'u bɛ ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ kumaɲɔgɔnya min n'u bɛn'o kɛ kɔɔri taabolo ɲuman ka ɲina CMDT ɲɛma Nangwan Dambele ale kɔni y'a yira k'a fɔ sa k'olu kɔni mago bɛ kɔɔri tɔni 730 de la ɲina. an ka jamana ɲɛma
Colonel Assimi Goïta kɔni yɛrɛ la k'a fɔ k'ale kun bɛ ɲɔgɔn ye balilen la ɲɔgɔn ye balilen min yɛrɛ n'a y'o kɛ ni Franklin Nangosi n'o ye conseiller spécial ye conseiller min ye Guillaume Soro na bɛɛ b'ale dɔn Abidjan dugu kɔnɔna na n'o y'o ka conseiller spécial ye o ɲɔgɔn ye bɛn yɛrɛ kɔni kɔnɔna na sa yɛrɛ la k'a fɔ ko Franklin kɔni kun nana foli la anw ka jamana kɔnɔ k'a nana bonya masigi kɛrɛnkɛrɛnnen la anw ka jamana kɔnɔ ɲɔgɔn ye tɛmɛnen kɔfɛ sa yɛrɛ la k'a fɔ ko Franklin yɛrɛ de kɔni ye o jaw ta k'u bila bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ko ja ninnu kɔni bilalen bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'o kɛra balinankoba ye Abidjan dugu kɔnɔ ani diɲɛ jamana bɛɛ la ko bawo ko u tun t'a dɔn k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya bɛ an ka jamana ani Abidjan dugu cɛ halisa halisa lakana bɔngɔko kun kan an ka lakanasoba min bɛ wele n'ale bɛ ko 3e arrondissement olu kɔni y'a jira k'a fɔ sa k'olu kɔni sera ka taa kari Bamaciwale 2 la o Bamaciwale 2 yɛrɛ k'olu ka baara de tun ye ɲɛnaminifɛn feere u y'a jira k'a fɔ sa k'olu ka mɔmɔliw kɔni senfɛ jumadon an ka sugula sugu min bɛ wele ko dabandani olu sera ka taa kari ni Bamaciwale mɔgɔ 2 na n'olu kɔni ka baara tɛ foyi ye ni ɲɛnaminifɛn feere kɛ u y'a jira k'a fɔ sa k'olu kɛlen ka ni Bamaciwale mɔgɔ 2 kɔni minɛ k'u kɔni ɲɛnaminifɛn caman de sɔrɔ u bolo ani an ka fura min bɛ wele ko tramadol ko o kun bɛ ni mɔgɔ ninnu bolo ko a yɛrɛ la k'a fɔ sa ko ni cɛ 2 kɔni ka baara tɛ foyi ye ɲɛnaminifɛn feere kɔ wa k'u b'a kɛ Bamakɔ sugu fan caman de la a yɛrɛ la tuguni k'a fɔ sa ko ni cɛ 2 in bɛ taa fɔ an ka damadaw la k'u ka taa ɲɛnaminifɛn feere mɔgɔw ma damadaw la lakanasoba in 3e arrondissement olu kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko an bɛ don min na bi k'olu kɔni kɛlen don ka nɛgɛ kariw la an bɛ taa Sikaso n'an taara Sikaso sa an bɛ taa Kajolo n'an sera Kajolo feerekɛla misɛnninw olu kɔni ye kulekan bɔ kulekan min yɛrɛ n'u y'a jira k'a fɔ ko depuis ni CEDEAO mɔgɔw ye ɲangili ta k'anw ka jamana sɛgɛrɛ ko ka kɛ ni frontière datugu min b'anw ka jamana ani Abidjan jamana ni ɲɔgɔn cɛ ko olu kɔni ka feerefɛnw jɔra kosɛbɛ bawo o feerekɛla misɛnnin ninnu yɛrɛ ye jagokɛla minnu yɛrɛ bɛ feere kɛ Mali ni Abidjan frontière la n'o ye Zeka dugu ye u y'a jira k'a fɔ sa ko depuis ni ɲangili in kɔni binna anw ka jamana kan k'olu ka feerefɛnw jɔra kosɛbɛ an ta Bangas n'an sera Bangas kan Bangasikaw fɛnɛ kulekan bɔ kulekan min yɛrɛ n'u kɔni bɛ k'a ɲini an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'u kɔni k'u kɔfilɛ la ko bawo olu kɔni ka ɲɔ sɔngɔ yɛlɛlen don kosɛbɛ bi olu ka jamana kɔnɔ ɲɔ kilo 100 ko o bɔrɔ bɛ Bangas dugu la bi 4170 ko ka kɔrɔ ko salo ta kɔni ne kun ye 3000 ye ko gɛlɛya kɔni sɔrɔla fɛn caman fɛ sa ko gɛlɛya fɔlɔ kɔni kɛra ko sɛnɛ ma se ka kɛ ala ni lakanabaliya y'a sababu ye ko ani CEDEAO mɔgɔ ye ɲangili min ta k'anw ka jamana sɛgɛrɛ k'olu kɔni b'a ɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ko donna nataw la k'u kɔfilɛ olu fɛnɛ Sikaso tugun n'an sera Sikasokaw ka festival min yɛrɛ n'u b'o wele ko Nayɛriki ni ɲinata y'o ta ko 3nan yɛrɛ la k'a fɔ sa ko baara bɛna daminɛ anw ka jamana kɔnɔ yan février kalo tile 14 fo ka taa se février kalo tile 20 ma o baara yɛrɛ bɛ sa yɛrɛ la k'a fɔ ko baara bɛɛ bɛ kɛ an ka kunnafonidisoba fɛ kunnafonidisoba min yɛrɛ n'olu bɛ wele ko Fasocom ko olu de kɔni bɛ fɛn bɛɛ kɛ sa san o san walasa ka Sikasokaw ka festival ba in ɲɛnamaya ɲinata yɛrɛ sa u y'a jira k'a fɔ sa k'u ka kumakan ba kɔni ko culture de kɔni ye jamana danbe ko wa ko jamana tɛ se ka bɔ nɔgɔ la n'a ka culture tɛ an bɛ taa kɔ kan n'an sera kɔ kan sa yɛrɛ la k'a fɔ ko tasuma kɔni ye faransikaw ka wari bonson dɔ minɛ bi wari bonson yɛrɛ sa n'a yɛrɛ la k'a fɔ ko billet français de kɔni bɛ dilan yen n'an bɛ se k'a fɔ ko français fa k'o de kɔni bɛ dilan o wari bonson in o y'a jira k'a fɔ sa ko tasuma kɔni ye u ka sɛgɛsɛgɛli yɔrɔ dɔ de minɛ sa min yɛrɛ kɔni walankatala ka sa f'u ka imprimerie ma imprimerie yɛrɛ kɔni n'o yɔrɔ min ni baara banna pewu n'an bɛ se ka wari kɔni bɛ sama ka bɔ yɔrɔ min na sa o de kɔni imprimerie ko tasuma walankatala ko fo ka se yen ma o min yɛrɛ kɛra bidonya in na u ka jamana kan nɛgɛ kanɲɛ 10 wagati u kɔni y'a jira k'a fɔ sa ko ni tasuma jeni in kɔni kɔnɔna na ko mɔgɔ si kɔni ni ma to a la Mali kunnafoni jabarani lamɛnbagaw ni kunnafoni damadama de kun b'an bolo k'a d'aw bɛɛ lajɛlen kulo kan ɲɔna an ka bɔ kɛnɛ kɔnɔ sa an b'a fɔ ko ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ lajɛlen ko ala k'an bɛɛ lajɛlen ka ɲinifɛnw kɛ sɔrɔfɛnw ye ko an bɛ min na ko ala k'o bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ an kan k'ala ka hɛrɛ kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen k'aw bɛɛ lajɛlen t'aw sigiyɔrɔ la an b'a fɔ k'an bɛɛ kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan